Sherifula lajɛbaaw ni siraba kumakan daminɛnen an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye. Jɛmukan in tɛ fɔ aw minnu kɔ. Bi aw ka jɛmukan na an bɛ ATT bugu kɔfɛ stade du 26 mars kɔfɛ an bɛ an tonton Mayiga ka auto école la. Tonton Mayiga ni bɛɛ b'a dɔn inspecteur kɔrɔ tun don, en même temps promoteur d'auto école don, a bɛ formation caman kɛ. Donc bi an sera a ma walasa ka bi siraba kumakan labɛn. An bɛna kuma fɛn minnu kan o ye sira yɛrɛ kɛcogoya bɛ cogo min na. Bolimafɛnbolila kan ka boli cogo minnu na, sariya minnu bɛ sira kan, signalisation n'o ye panneau ni marquage au sol ye goudron sanfɛ aw bɛ terrain minnu ye an y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ o terrain ninnu bɛɛ bɛ kumakan dɔ de fɔ a ma kɛ ka goudron cɛ ɲa. Donc a bɛna kuma olu kan k'olu fɛsɛfɛsɛ aw ye walasa aw bɛ se ka faamuyaliw sɔrɔ o la don nataw la aw fana k'a dɔn k'a fɔ minnu t'a dɔn kɔrɔlen olu k'a dɔn k'a fɔ a bɛ fɛn minnu fɔ o ka se aw dɛmɛ kun ye aw ka bolimafɛnboli kɔnɔna la ka d'a kan an ka jɛmukan in dabɔlen don o de kama komi an y'a fɔ cogo min na Sherifula télé ɲɛmɔgɔw ye ni jɛmukan in sigi sen kan walasa ka bolimafɛnbolilaw dɛmɛ u ka se ka sira sariyaw ɲɛdɔn u k'u tanfa n'u nafa dɔn accident ko in bɛ se ka nɔgɔya cogo min na o la an bɛ kuma di tɔnɔ Mayiga ma. N b'aw fo ni silamɛya foli ye min ye assalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh. Mɔgɔ min bɛ kuma bi n denkɛw nana n sɛgɛrɛ ka na kuma di ma n ka se ka dɔ fɔ. Alors an bɛ kuma fɛn min kan bi o ye siraw yɛrɛ parce que don o don u bɛ sirakan kasaraw fɔ u bɛ sira ko fɔ mais sira yɛrɛ ye jumɛn ye mais sani an ka kuma daminɛ n bɛ n yɛrɛ fɔ aw ye fɔlɔ ne tɔgɔ Mamadu Mama Mayiga ne inspecteur de permis kɔrɔ ye. Alors an bɛ kuma fɛn min kan o ye siraba yɛrɛ ye sira yɛrɛ ye jumɛn ye an bɛ boli sira min o sira ye jumɛn ye sira yɛrɛ tilara cogo di donc sira n'a ye jateminɛ kɛ tilali caman b'a la yɔrɔ caman b'a la parti caman b'a la bɛɛ jɔyɔrɔ b'a la mais ala barika la mɔgɔw tɛ jɔyɔrɔw fa sira a fɔlɔ min b'a la min mobili bɛ se ka boli fɛn min kan o bɛ wele chaussée o ye yɔrɔ min gudunnen don min ma bon olu ye bɔla a kan o fana siradaw b'a la siradenniw b'a la o bɛ wele voie mɔbiliboli siraw o ye voie ye donc n'i ye chaussée kelen ta sira kelen ta min mɔbili bɔla a kan o bɛ se k'a tila ka kɛ voie fila ou bien voie saba ye o voie ninnu u bɛ bɔ cogo min na mɔbiliboli siraw don c'est à dire mɔbili yɛrɛ kunturu bɛ bɛn fɛn min ma o de bɛ wele voie u bɛ bɔ ɲɔgɔn na cogo di u bɛ se ka tɛrɛ tigɛ tigɛ k'u bɔ ɲɔgɔn na u bɛ se ka tɛrɛjan kelen kɛ k'u bɔ ɲɔgɔn na mais furancɛ bɛ tɛrɛ n'a tigɛ tigɛra ni tɛrɛjan kelen bɛ furancɛ b'u ɲɔgɔn cɛ an tɛ fɛn min dɔn an t'a ɲɛɲini k'a dɔn ni sira b'a kan n'i y'a ye voie fila mɔbiliboli sira fila n'u y'o bɔ ɲɔgɔn na ni tɛrɛjan kelen ye o kɔrɔ ye jumɛn ye karisa i to i nɔ na i ma kan ka yɛlɛ kan jango i ka latɛmɛ sariya la maa o maa n'i y'o kogo ci parce que kogo de don tɛrɛjan kelen ni o ye kogo ye n'i y'a ci sariya la sariya b'i nɔ minɛ kaso b'a la warisara b'a la mais o la peut-être que mesure kɔni a ka fɛngɛ a ka fɛgɛ mɔgɔw tɛ se k'a jate n'o tɛ n'u tun ye mɔgɔ min bɛ tɛrɛ nin ci c'est à dire ka yɛlɛ a kan ni tun bɛ se k'u ɲɛ dayɛlɛ dɔɔni bɛrɛ tɛ a tigi minɛ dɔrɔn k'a don dibifin na a y'a ɲɛ yɛlɛ a ɲɛ tɛ kɔ la a y'a ɲɛ tugu a ɲɛ tɛ kɔ la a bɛ ɲininkali kɛ n ye mun de kɛ i ye min kɛ o de y'i se dibi nin na donc n'a bɔra a ka ca ala fɛ fo k'a sa a tɛ se parce que a bɛ fɔ a ye i ye latɛrɛ min kan tɛrɛ continue min kan min ye kɔgɔ ye min bɛ sira cɛmancɛ la n'i yɛlɛla kan a ka ca ala fɛ sariya b'i nɔ minɛ ni sariya b'i nɔ minɛ tile kelen ka taa fo tile 10 kaso b'a la wari sara b'a na min bɛ taa fo 500 ka taa fo 300 mais dɔrɔmɛ tɛ min na i tɛ to kaso la i donna yɔrɔ in na yalasa i ɲɛ ka se ka yɛlɛ pour que mɔgɔw ka yɛlɛ tɛrɛjan kelen nin kan o ye tɛrɛjan kelen n'a ye sira fila bɔ ɲɔgɔn na mɔbiliboli sira fila bɔ ɲɔgɔn na o kɔrɔ karisa i to i nɔ na i surunyana kasarama yɔrɔw la o de ye tɛrɛjan kelen ye a tɛrɛ min bɛ tigɛ tigɛ o ye daw ye min donna daw ye min bɛ se k'i yamaruya i ka se ka don ka bɔ ka se ka don ka bɔ voie ninnu ɲɔgɔn cɛ mɔbiliboli sira ninnu don
donc a bɛ se ka kɛ a ka surun ɲɔgɔn na min bɛ se k'i dissuader karisa dépassement kɛ mais i tɛ se ka dépassement kɛ bolifɛn bɛɛ la mais i kan ka dépassement kɛ yɔrɔ min na le plus normalement n'i ye jateminɛ kɛ i b'a sɔrɔ trait ye 3 mètres ye mètre 3 a furancɛ ye 10 mètres ye o kɔrɔ u ye da de dayɛlɛ ye min bɛ se k'i yamaruya i ka se ka dɔn ka bɔ o ye dɔ ye voie ninnu fana sariya la n'i bɛ boli i kan k'i jɔyɔrɔ bɛ yen e dun bɛ boli i tɛ taa yɔrɔ si i bɛ boli i bɛ tile ka taa dɔrɔn ŋaniya foyi t'i la sariya la i bɛ to kinifɛ sira nin kan n'i ye ŋaniya ta k'a fɔ ko n b'a fɛ ka tɛmɛ dɔ kan ɲumanfɛ siraw bɛ yen donc ɲumanfɛ sira min ye la voie de gauche ye o ye fɛn min dilanna kɛrɛnkɛrɛnnenya yalasa i ka dɔ doubler o de y'a kɛ kun ye i bɛ boli a ɲɛ ma maintenant n'i b'a fɛ ka dɔ doubler i bɛ ɲumanfɛ sira nin ta walima n'i b'a fɛ ka fara ɲuman fɛ ni sira dɔ min bɛ taa a tɛ segin i bɛ ɲumanfɛ sira nin ta donc o ye fɛn min ye vraiment mɔgɔw t'o dɔn donc an tɛ n'a ta caman fɔ nin na parce que n'an ko k'an bɛ fɔ an bɛ waati bɛ ban nin na filanan min bɛ yen sira accotement bɛ yen accotement o ye sira kɛrɛdaw ye sira kɛrɛdaw yalasa n'i bɛ ka mobili jɔ i bɛ mobili jɔ kini fɛ walima ɲuman fɛ mais an ye jateminɛ kɛ mobiliba caman n'u b'a fɛ ka jɔ au lieu k'u ka jɔ kini fɛ u bɛ taa jɔ ɲuman fɛ mais n'i taara jɔ ɲuman fɛ n'i bɛ na sira sɛgɛrɛ n'i bɛ na sira ta tuguni gɛlɛya de b'a la i b'i janto kuntilan ma ɲɛfɛ ani kɔfɛ par contre n'i tun y'i jɔ kini yan fan fɛ o la i b'a lajɛ dɔrɔn bolifɛn bɛ bɔ kɔfɛla fɛ dɔrɔn i bɛ kɔni bɛ ɲɛfɛla kɔni siga foyi t'a la foyi tɛ bɔ ɲɛfɛ donc i bɛ se ka taa alors que n'i taara i bɔra kini fɛ ka taa i jɔ ɲuman fɛ i bɛ hakili to yɔrɔ fila la i b'i hakili to ɲɛfɛla la i b'i hakili to kɔfɛla la a ka ca Ala fɛ ni Ala ma fara i kan fɛn dɔ bɛ se ka bali i la bɛ se k'i tɔɔrɔ donc o ye fɛnw ye donc sira n'a fɛn ye maintenant après accotement ni an bɛ fɛn min fɔ peut-être que an bɛ se ka bande cyclable fɔ bande cyclable o ye jumɛn ye sira kɛrɛda o ye dugu kɔnɔna ye sira kɛrɛda o ye yɔrɔ dɔ labɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la yalasa nɛgɛsobolilaw senfilatigiw ka se ka bɔ a kan o ye yɔrɔ min normalement sen naani tigi ma kan ka bɔ a kan cogo si la bɛɛ n'i jɔyɔrɔ sen naani ka sira bɛ yen sen fila fana ka sira bɛ yen donc sen filaw ka to u nɔ na sen naani ka to u nɔ na mais an ye jateminɛ kɛ Mali la an sen naani tigiw u bɛ bɔ yan nɔ ka taa yɛlɛ moto bolilaw ka sira kan bande cyclable a bɛ se ka kɛ moto jumɛn ni jumɛn de bɛ kan bɔ a kan nɛgɛso bɛ se ka bɔ a kan moto mangani min ye cyclomoteur bɛ se ka bɔ a kan moto i n'a fɔ chose Jakarta ni Yamaha ninnu bɛ se ka bɔ a kan donc o ye bande cyclable ye o ye yɔrɔ ye min labɛnna moto bolilaw ka boli kama après ça a bɛ wele trottoir o tɛ foyi ye fo yɔrɔ min o fana sira la u y'a labɛn sɛnɛmaw taama kama u y'a labɛn sɛnɛmaw taama kama mais e ye jateminɛ kɛ mobilibolilaw bɛ se ka taa jɔ o sira kan o yɔrɔ nin kan ou bien commerçant fana u b'u jija ka bɔ min ka na ka minɛn san k'u to fɛn na mais n'i y'a ye u ye sira tila nin cogo la ka chaussée bɔ a la ka bande cyclable bɔ a la ka trottoir bɔ a la yalasa maa si kana don ɲɔgɔn na bɛɛ ka boli i ka sira kan donc o ye fɛn min o de bɛ na ni kasara caman ye parce que ni sɛnɛma place ni dɔ y'a occupé sɛnɛma bɛ jigin goudron sanfɛ ni nɛgɛsobolilaw motobolilaw ka sira ni dɔ y'a occupé u fana bɛ don mobili la o de bɛ na ni kasara caman ye u bɛ nɔni ɲɔgɔn na alors que sariya y'u bɔ ɲɔgɔn na sira dilanna sira kan ka mɔgɔw kunnafoni o sira kan an ye jateminɛ kɛ sira yɛrɛ n'an ye sira ta dulokiba min bɛ bɔ sira kan o ye signalisation ye signalisation dɔ b'a fɔ ko panneau de signalisation bon ne hakili la panneau de signalisation tɛ signalisation n'a fɔra ko signalisation fɛn o fɛn bɛ se ka aw yamaruya aw ka se ka boli aw fɛrɛ ma siraba kan o de bɛ wele signalisation o signalisation an y'o kɛ fila ye signalisation an y'u sarada ka kɛ fila ye kɔrɔlen a bɛ wele signalisation 3 de bɛ yen mais sisan u ye dɔ bɔ ɲɔgɔn na parce que sira position yɛrɛ kan u ye signalisation fɛn k'a bɔ ɲɔgɔn na o ye jɔlen ani dalen jɔlen o ye jumɛn ye o ye panneau ye
Jolé oye jumɛn oye fe jolé oye jumɛn oye valise oui donc o de ye jolé maintenant n'an ye dalew ta o ye trait min bɛ ci goudron sanfɛ o trait u m'a ci goudron sanfɛ yalasa ka se ka goudron cɛɲa ayi kumakan de b'u da sariya de don sariya de b'u la u b'aw bila sira kan normalement ni signalisation bɛ yen ni taamasiyɛnw min bɛ dugumana na flèche ni flèche de direction parce que il y a les flèches de direction il y a des chefs de rabattement min b'a fɔ karisa i kan k'i tilen walima i ka fara ka taa kini fɛ i kan k'i tilen dɔrɔn u bɛ se ka siraw fana bɔ ɲɔgɔn na donc o ye fɛn dɔ ye a bɛ se ka kɛ par exemple flèche dɔ bɛ fana a b'a fɔ ko karisa i gun n'a fɔra karisa i gun i bɛ se ka dépassement kɛ yɔrɔ la i ma kan k'a kɛ parce que déjà i kan k'i gun n'i y'a sɔrɔ fana flèche nin bɛ yen flèche saba de bɛ yen o flèche saba n'i y'a daminɛ sani ka se flèche fɔlɔ la i b'i jija ka dépassement ban yanni sabanan cɛ n'o tɛ ni flèche n'i ye flèche fɔlɔ kɔni ye cogo si la i ma kan ka dépassement kɛ n'i ye dépassement kɛ i bɛ kɛ fara parce que a saba min a laban bɛ kɛ mun ye a laban bɛ kɛ ligne continue donc en réalité o de ye fɛn ninnu signalisation horizontale ye maintenant n'a fɛ kuma panneau kan c'est à dire munna fɛn ninnu bɛ kɛ habillement bɛ kɛ duloki min taara ka don siraba kan na munna yala ka mɔgɔw tanga yala ka kun fɛn ye ka kɔn fɛn ye voilà yala aw ka kɔn fɛn ye ka kɔn fɛn ye o kɔrɔ ye jumɛn o de bɛ tubabukan na peut-être m'a fɔ bamanankan na kosɛbɛ o ye anticipation ye o de bi fɛngɛ i ka se ka kɔn fɛn ye ɔ n ye panneau ye panneau kumakan ne b'o dɔn panneau bɛ min fɔ ne b'o dɔn a b'an yamaruya an ka se k'an ka comportement adopté environnement na an bɛ yɔrɔ min na an ka se k'an ka comportement adopté o yɔrɔ la o de ye signalisation fɛn ye maintenant n'an y'o ta panneau min don an bɛ se ka kuma panneau kelen kan panneau de danger panneau de danger panneau bɛɛ bɛ yen an bɛ se ka kuma bɛɛ kan furancɛ foyi t'an fɛ mais panneau de danger a ko ka ca a bɛ don kɔnɔna na a bɛ don ko kan panneau de danger n'i y'a ye a bɛ fɛn saba f'i ye karisa i ye panneau de danger ye a fɔlɔ dɔ bɔ i ka vitesse la i surunyana kasaramayɔrɔ la a y'o f'i ye seleke saba min déjà a kɔrɔlen don bilenman ye ja min b'a la o ye fɛn min se k'i tɔɔrɔ siraba nin kan o ja de b'a la donc panneau y'a jira k'a fɔ karisa i jantɔra la fɛn b'i ɲɛ fɛn min se k'i tɔɔrɔ i b'a kɛ cogo di i bɛ dɔ bɔ i ka vitesse la i b'i janto ka jateminɛ kɛ o fɛn kelennin a kana se k'i tɔɔrɔ o ye fila ye sabanan i b'i hakili sigi le plus généralement n'i y'o kɛ a ka ca ala fɛ i bɛ se k'i si bɛɛ kɛ i bɛ boli i tɛ tɔɔrɔ sɔrɔ a la o ye dɔ ye panneau de danger bɛ fɛn min f'i ye karisa i janto la fɛn bɛ se k'i tɔɔrɔ fɛn jumɛn de bɛ se k'i tɔɔrɔ fɛn bɛ se k'i tɔɔrɔ o ye fɛn saba dɔrɔn ye fɛn saba ou bien e ni min bɛ sira cɛ tigɛ a bɛ bɛn a bɛ se k'i tɔɔrɔ walima fɛn dɔ de bɛ sira nin kan n'i balila la a bɛ se k'i tɔɔrɔ walima sira yɛrɛ kɛcogo i faratira sirakuru n'a ɲɔgɔn na i faratira i bɛ se ka tɔɔrɔ sɔrɔ a la donc o ye tɔɔrɔ saba ye min bɛ se ka sɔrɔ sira kan o tɔɔrɔ saba o yɔrɔ tɛ se ka dilan cogo si la n'i y'a sɔrɔ o ma fɛn dɔ dilan k'a yira k'a fɔ ko fɛn bɛ se k'i tɔɔrɔ a filɛ donc o ye panneau ni fɛn ninnu ye a camanba de bɛ yen panneau de danger bɛ yen parce que n'an kɔrɔ signalisation kɔni a bɛ fɛn min fɔ o ye jumɛn ye a bɛ panneau min fɔ panneau jumɛn a bɛ danger ko fɔ a bɛ interdiction ko fɔ a bɛ obligation ko fɔ a bɛ priorité ko fɔ a bɛ indication ko fɔ donc a bɛ fɛn caman fɔ an ye a bɛ fɛn caman yira an na yalasa an ka mobili cogo an bɛ se k'a bɛrɛ bɛn k'a bɛn o panneau kumakan ma o la a ka ca ala fɛ an tɛna tɔɔrɔ sɔrɔ fɛnw na donc o ye fɛn damadɔ fɛn min vraiment ne tun b'a fɛ ka u fɔ aw ye peut-être don nataw la n'ala sɔnn'a ma an bɛ se ka caman fɔ k'a bɔ ɲɔgɔn na comme an ye sira ko fɔ an hakili la ni sira kɔni n'a dilanna sira kan ka mɔgɔw kalan cela veut dire que taamasiyɛnw min bɛ bila sira kan min ye signalisation ye min n'an bɛ se k'o fɔ an bɛ se k'a fɔ ko panneau don an bɛ se k'o ye fɛn ye fɛn min u kan ka an kalan parce que mɔgɔw bɛ fɛn min kalan auto école la n'u taara fɛn sɔrɔ siradaw la panneau position na panneau sigiyɔrɔw la u tɛ kelen ye a man ɲi misali la an bɛ panneau danger ta panneau danger a fɔra ko du kɔnɔna na panneau danger bɛ sigi mètre 50 yanni fɛn cɛ
du ko kan panneau danger be sigi mètre 150 yani danger cɛ mais ni taara panneau danger sɔrɔ à 2 mètres 3 mètres il n'a fɔ an ye siraba ɲuman dɔ sɔrɔ min ɲɔgɔn tɛ Mali la mais vraiment mɔgɔ min ye tamasew bila kan u ma ɲɛ parce que an bɛ kalan min kɛ denmisɛnninw ye k'a fɔ ko panneau sigi yɔrɔ filɛ n'a sigira yɔrɔ o yɔrɔ min to o yɔrɔw ye cela veut dire que o distance min bɛ u b'a sɛbɛn a jukɔrɔ n'u taara panneau sigi kulukɔrɔ sira nin kan ka panneau sigi panneau di danger cɛ mètre 3 mètre 4 mètre 5 o tɛ sariya la ça c'est très important. Maintenant par rapport aux usagers bolifɛn bolilaw n b'a ɲini aw fɛ bolifɛn i b'a boli n'i bɛ bolifɛn boli n bɛ se bolifɛn na o kɔrɔ ye jumɛn ye n bɛ bolifɛn boli sariya kɔnɔna na sariya ye jumɛn ye i bɛ panneau dɔn i bɛ panneau kalan i bɛ sariya bato donc n'i ma se k'o kɛ o ma ɲɛ maintenant n bɛ fɛn fila fɔ aw ye fɛn fila dɔrɔn ne ye fonctionnaire kɔrɔ ye en 2015 sani n ka taa retraite la an taara contrôle dɔ la an ye maa suguya fila an y'o ye a fɔlɔ o ye magistrat ye o ye sariya ye an y'a sɔrɔ effectivement denmisɛnninw y'a sɔrɔ k'a fɔ ko effectivement a ka pièce dafalen tɛ o ye mobili jɔ chef i ka pièce dafalen tɛ o ye pièce bɔ a ye pièce yɛrɛ pièce dafalen tɛ donc tout de suite a jiginna a ye mobili bila o kɔfɛ ale yɛrɛ ye mobili boli fo GMS la o kɔrɔ a y'a yɛrɛ bonya a ye sariya bonya a bɛ sariya dɔn maintenant mɔgɔ min bɛ sariya dilan min ye député ye min b'a bɛɛ labɛn n y'a ye don dɔ an ye député dɔ minɛ ale yɛrɛ tɛ a ma député minɛ an ye mobili dɔ minɛ min Macron dɔrɔn de b'a la u y'u ka Macron ta k'a sigi mobili la mobili pièce foyi t'a la agent y'o minɛ o ye instruction ye ministre de instruction min d'a ma an b'o de kɛ an ye mobili lajɔ pièce bɛ min pièce t'a la Macron de b'a la a taara député wele ka na député ala ma ɲini k'a faamu i n'a fɔ magistrat y'a kɛ cogo min na ala ma ɲini k'a faamu ka na mankan ci fo ka taa ni mobili ye ko mobili pièce bɛ min pièce t'a la o ye fɔlɔ ye Macron bɛ mobili nin na a b'i ka mobili yɛrɛ la munna Macron bɛ caya aw ka mobiliw la ni mobili o mobili n'a bɛ député bolo fo Macron ka ban munna e ye min boli normalement Macron b'a la e tɛ se k'i yɛrɛ datugu e min ye sariya tigiw ye e min bɛ sariya yɛrɛ dilan ka se k'i ban ka sariya bato donc o de ye problème ye donc bi bi na n'a fɔra ko vraiment n bɛ siran jɔn ye ne bɛ siran an yɛrɛ ɲɛ an ye min ye dɔnnikɛlaw ye dɔnni y'an b'a la an tɛ se ka sariya bato o ye fɔlɔ ye filanan an min ye responsable ye an ye responsable kɔrɔ ye jumɛn yɛrɛ bonya don i b'i yɛrɛ bonya i bɛ sariya bato maa o maa min tɛ sariya bato an m'a yɛrɛ bonya voilà donc o ye fɛn damadɔ ye fɛn min le plus normalement dans la circulation o de don normalement o responsable de kan ka mɔgɔw kalan ne ye faama ye ne ye sariyatigiw ye ne ye dɔnnikɛla ye n ka kɛwalew fɛ n kan ka cogoya dɔ kɛ pour que mɔgɔ min bɛ na min bɛ n ye u b'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye sariyatigi ye i bɛ sariya bato ne ye sariya bato tɔ min bɛ n kɔ o bɛ sariya bato mais ne min ye dɔnnikɛla ye ne min ye responsable ye n ka faamaya kɔnɔ o de kosɔn n tɛ sariya bato parce que ne ye faama ye i ka faamaya ka fisa ni sariya ye wa donc i tɛ se ka kalanden sɔrɔ mɔgɔw tɛ se ka kalan ka ban parce que déjà n'i y'a ye mɔgɔ min ye sariyatigiw ye a ye sariya sɔsɔ alors jɔn bɛ sariya bato faamaw yɛrɛ y'a sariya min ye sariya dilan u ye sariya sɔsɔ jɔn de b'a bato o de ye gɛlɛya min b'an kan yan mais n b'a ɲini usagers fɛ vraiment u k'a ɲini ka sariya dɔn auto école bɛ ka caya bɛɛ bɛ se ka mobili digi ladigi i bɛ se k'a ladigi mais a ye mɔgɔw bila ka taa auto école la auto école ka formation kɛ mɔgɔw kun mais n b'a ɲini auto école fana fɛ an kana mɔgɔw karaba cogoya dɔn ka u bila ka taa examen na an ye formation k'u kun formation yɛrɛ de au moins tamasɛnw n'a fɛn ninnu u ka se k'u dɔn parce que tamasɛn min bɛ yen min ye signalisation ye a tɛ Mali dɔrɔn kɔnɔ n'i y'a dɔn a bɛ bɔ kɔ la Mali kɔnɔ n'i taara jamana wɛrɛ la signalisation bɛ yen n'i taara Amérique a bɛ yen n'i taara Europe a bɛ yen donc a bɛ kumakan kelen ye donc dɔnniya don n'i y'o sɔrɔ n'i sera k'a bato a ka ca Ala fɛ i tɛ tɔɔrɔ sɔrɔ a la
donc o de ye fɛn ye fɛn min vraiment ne bɛ se k'a fɔ mɔgɔw ye bi bi in na donc don nataw la peut-être que an bɛ se ka kuma fɛn caman kan caman bɛ parce que an kɔni bɛ foyi kɛ n'o permis tɛ an bɛ foyi kɛ ni o baara tɛ donc an bɛ se ka dɔɔni dɔɔni fɔ hali ni an ma sira dilan sira an bɛ se ka dɔ fɔ a la o de kosɔn bi comme u bɛ siraba kan sariyaw fɔ waati bɛɛ ne hakili la an kan ka sira yɛrɛ bɛ cogo min na sira yɛrɛ tila ma ban parce que chaussée bɛ yen bande cyclable bɛ yen trottoir bɛ yen ani fɛn caman bɛ yen fɛn o fɛn min ye yɔrɔ ye min u y'a kɛ kɛrɛnkɛrɛnya bolifɛn dɔ kama dɔ ma kan ka yɛlɛ a kan ka se ka mɔgɔw tɔɔrɔ a kan. Sirifula lajɛbagaw hakili la a ye caman faamu tɔnɔ Mayiga ka explication ɲɛfɔli la komi n y'a fɔ a ɲɛna cogo min na inspecteur kɔrɔ de don inspecteur de permis olu de bɛ n'i bɛ fɛ ka permis ta i bɛ taa examen kɛ yɔrɔ minnu na olu de bɛ examen k'i kun théorie ni pratique k'a lajɛ ni permis ni permis ka kan u bɛ sɔrɔ ka permis d'i ma o de ye inspecteur de permis ale tun y'o ɲɛmɔgɔ ye mais sisan a bɛ retraite la donc a y'a kanu wagati ni wagati ka to ka an ka jɛmukan in na k'i sen don a la k'an ka lajɛlikɛlaw bilasira ni siraba sariya dɔnniw ye a y'a faamu bi k'a fɔ a kumana fɛn min kan o ye gitɔrɔn sanfɛ terrain minnu bɛ yen ligne continue a y'a fɔ o ma o ye terrain kelen mɔgɔ man ka yɛlɛ o kan la ligne discontinue o ye tigɛtigɛlen ye yɛlɛn bɛ se ka k'o kan nka an ka jaw la n'Ala sɔnna ma a yɛrɛ bɛna faamu k'a fɔ fɛn min don a nafa ka bon circulation na a dɔnni nafa ka bon a ka kuma kɔnɔ a ye fɛn dɔ fana fɔ nafaba de b'o la n'o de ye mɔgɔw ka taa siraba sariyaw ɲini k'a dɔn ka taa auto école la a dɔnni nafa tɛ ban ka d'a kan Mali don Mali tɛ o fɛn min don universel de don o kɔrɔ a bɛ fɔ yɔrɔ panneau fɛn min bɛ fɔ a la Bamakɔ yan yɔrɔ wɛrɛ la o kelen de bɛ fɔ a la i bɛ taa sɔrɔ dugu damadama dɔrɔn différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ nka n'i ye a dɔn yan i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ i kan ka se k'i yɛrɛ bɔ bi aw ka jɛmukan tun bɛ yan nɔ tɔnɔ Mayiga ka auto école la hakɛto bɛ n kan Sali Ala Muhamadu.